سورة التوبة أيبشجننا التوبة أيبشجن أيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أمي الله تعالى فوق ولمن دون كبركة كنيني مسابالة في أكم بسوابا ما فوتا ونكتا ونينتا بلجلين كشي يعني نما chama كنيني ألفه ako ke jon naf samanti kan jomi kadai katime dan fen be ka na nyo madan nyo tina dan tuguni no de abul qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomi do ni sella ka shinkili allah taala be seli ka shinta ambe jumala bi ka beni rajaba klimuga ni sabai an ka yeli la jamana ni gono hijra samba kile kemenani binani ani saba nandara sam bafla mugan ani fila kile mugan ani duuru an bɛ sura min na o ye suratu tawba n'an b'a f'a ma ko tuubi ko fɔ sura ka bɛn ni aya 84 aya 84 na an ye darisu jɔyɔrɔ min darisu tɛmɛlen k'o dafa ka da kan ko an bɛ yɔrɔ min na sisan sura nin kɔnɔ o kumaw bɛ ka boli jɔnw kan munafigiw ani yahudiyaw i b'olu ta mɛn a la kelen kelen mɛ ni fanba bɛɛ ye munafigiw de ye minnu banna ka tugu ala ka ciden kɔ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la alayhi salam yahudiyaw ta bɛ y'a la an tɛmɛna dɔ la nka kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ kelen kelen a bɛ don ninnu cɛ la mɛ k'a daminɛ an ye darisu jɔyɔrɔ min fo kana se bi ta ma bɛɛ ye munafigiw de ye an ko kɔɔrikala de ka jugu fini ma ni kala bɛɛ ye fini dun yɛrɛ dilanna ka bɔ kɔɔri de la o b'a yira k'a fɔ maa min b'i kɛrɛfɛ k'i nin don k'a sɔrɔ i juguya b'a kɔnɔ o de ka jugu i ma ka tɛmɛ i ye maa min indexé k'i jugu don bamanan ko de ma ko jugu kungelen k'a ka fisa ni nin jugu ye munafigiw kɛra nin jugu de ye ala ka ciden ye ani sahabaw ye ani silamɛya ye waati bɛɛ lajɛlen ye nka minnu sirinumera ko kafiriw don yahudiyaw don nansaraw don olu ka juguya dara kɛnɛ ka ala ka ciden ye ani sahabaw ye ani silamɛyaw ye olu ma tɔɔrɔ min da kira kan ani silamɛya kan munafigiw y'o ɲɔgɔnna de da o kan o de kama masaba alaw taala an b'a fɔ min ma ko détermination ala y'o kumakan de fɔ kira ye ka déterminer wa kira dun kuma bɛ ɲɛsin ale ma ale kelen tɛ dɛ an bɛɛ lajɛlen don bamananw ka kuma ko forokura binba n'a ye foro yiritigɛ daminɛ yiriju kumabaw la misɛnmanw yɛrɛ b'a dɔn k'u tɛ to yen turu di ma s'u ma n'o tɛ o tɛ to yen ala ko ala kɛra ma cogo di sallallahu alaihi wasallam ni aya 84 na a ko wala tusalli ala ahadin minhum mata abada i kana seli maa kelen si kan ni maa ninnu na ni mun sara mata abada i kana seli o kan wala taqum ala qabrihi i kan'i jɔ hali u ka kaburu kunyanfan na k'i bɛ dugawu k'u ye an bɛɛ b'a dɔn ni i teri balima silamɛ bila kaburu la ni bɔgɔ kɛra a da la i bɛ jɔ kunyanfan na bɛ dugawu kɛ a b'a fɔ a ye ala yafa ɲini aw balimakɛ ye astaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al a ye ala yafa ɲini aw balima karisa ye ko ka da ka hali a ti mɛn kabina a bɛna ɲininka sisan hali a ti mɛn a bɛna ɲininka a y'a fɔ ko ala ka yafa a ma o baara min n'a b'o kɛ ɲɔgɔn na alaw taala ko kan'o kɛ munafigi su la ni maa min sara nafigiya kan kana sela ka keli kana fara dandabagaw kan a mantobagaw walima bilasiralibaw kana fara olu kan ka taa kaburu fɛnɛ na kuma tɛ k'i jɔ a kunyanfan na k'i bɛ ala deli a ye nin ye kangaridakan de ye ka bɔ ala yɔrɔ la k'a lase alakira ma sallallahu alaihi wasallam wala tusalli ala ahadin minhum mata abada kana seli maa kelen si ka ninnu na k'o tigi fatura kana seli o kan dɛ o b'a yira k'a fɔ musala bɛ yen
mais ala ko yɔrɔ la maa min ye ala ko tana tiɲɛ ka na musala kɛ n'a tigi cɛ ni nin ma maloya ala ma ka kɛ kafiri ye a ma siran ala ɲɛ ka kɛ munafiki ye n'o sara aw kana maa si de fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ seli o tugu si o kan kafiri don wa nin fɔra maa min kunna ala kira de b'o tigi don anw t'a dɔn dɛ ni munafiki sara bi jɔn de b'a dɔn ko nafiki don n'i ko i b'i yɛrɛ bila o la dɔrɔn i bɛ bala wuli parce que a bɛ seli misiri la a bɛ sun fana a taara hiji kɛ moteur de man ɲi mais karakasi ka ɲi aw bɛ baara kɛ ni karakasi de ye parce que aw tɛ moteur dɔn moteur dɔnbaa ye ala ye ala de tun b'a fɔ ala kira ye karisa ye nafiki ye kira t'an cɛ la tuguni n'i seriyara ni maa fɛn fɛn ka seli misiri kɔnɔ n'a ka saya fɔr'i ye taa seli a kan e kana fɔ i b'i yɛrɛ bila soɲɛkɔnɔ ni kɛnɛma la ko dɔn na tuguni fo n'a tigi ka kafiriya dara kɛnɛ kan a ka musirikuya dara kɛnɛ kan n'o kɔni kɛra dɔrɔrati ye tuguni kana fɔ i bɛ seli a kan mais nin na dɔw yɛrɛ ye nin jigi sababu yɛrɛ ka abdulahi bun ubayr bun salul an da sera munafikiw ka ɲɛmaa min ma tɔgɔ ma yan k'a fatulen a denkɛ taara fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam kira n fa fatura dɛ n bɛ fɛ i k'i ka guloki di yan n k'a kasankɛ n'a ye ko kira ye guloki d'a ma alayhi salam a tora don a fa la seli waati seli a taara ɲini kira fɛ ko na seli a kan laala ni selila kan ala na yafa n fa ma ko kira yɛrɛ taara ɲɛfɛ k'a bɛ seli ko Umar bun Khattabi y'a sama a ko kira e tɛ nin dɔn halisa nin ye baara min dan kan i ɲinana a ko ayi ko n b'a dɔn ala ye ne bila khiyaru de la choix ala ye ne bila n ka choisili de kɛ n ka yafa ɲini ale ala fɛ siɲɛ 70 walima n kana kɛ hali ni n y'a kɛ 70 ye k'ale ala tɛ yafa ma komi ala ma fɔ n kana kɛ a ko hali ni n y'a kɛ 70 de ye k'ale tɛ yafa n bɛ fɛ ka ala yafa ɲini mun ka ca ni 70 ye nin bɛɛ ye ala kira ka hinɛ de ye ka ɲɛsin nin ma mais nin bɛɛ kɔfɛ ala ko ka ti yafa ma a sara ti n'a ka baara jugu ninnu n'a ka ŋaniya ye ala ko a ti yafa ka tila k'a fɔ kana jɔ ala ka kaburu la k'i b'a ala yafa ɲini kana duwawu kɛ dɛ a banna mun na innahum kafaru billahi wa rasuli k'u kafiriyara ala ma a n'a ka kira wa matu u fatura wa hum fasiquna ka sɔrɔ fasigiw don u kafiriyara ala ma ani ala ka kira u bi sa ka bɔ diɲɛ na waati min k'u fasigulama de fɛnɛ sara o b'a yira ni musala tɛ yen dɛ wala hali ni fa don n'a sara kafiriya la kana mɔgɔw wele dɛ an dɛsɛra nin de la bi an ka société kɔnɔ cɛ ka fatu ayiwa cɛ balimaw walima denkɛ ka fatu mansa ka mɔgɔw labila ko n den kun tɛ seli o man ca an fɛ yan dɛ i den mana sa hali kafiriya kan i bɛ mɔgɔw wele dɔw yɛrɛ b'a ko an kɔni ta ye dɔrɔn komi siran b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taga sela su kan a ka ko tɔ bɛ ala bolo dɔw yɛrɛ ko karamɔgɔ dɔ y'a fɔ ale ko kafiri su ni balimasurun don k'i bɛ seli a kan mais i da jukɔrɔ i b'a fɔ ala i bɛ yafa ne ma dɛ n'i ma seli a kan sisan mɔgɔw bɛna dɔ fɔ k'i b'o fɔ i da jukɔrɔ a ma kɛ politiki ye sa musala ka d'an ye dɛ parce que société la baara nin ma nɔgɔn an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ma nɔgɔn dɛ e yɛrɛ ka dignité n'i ka vie mɔgɔw ɲɛkɔrɔ n kan b'o d'e ma o bɛ danger de la i balima kɔrɔkɛ ka fatu o su dalen don a tɛ seli maaw pɛrɛnnen don k'u bɛ seli a kan e yɛrɛ ka mɔgɔw labila a ye yafa an ma dɛ cɛ nin kɔni a kun tɛ seli an ma jigin aw si la a ye yafa an ma maa min bɛ farinya ka nin kɛ bi kabila la a man ca walima kare kɔnɔ k'a kɛ a man ca walima cɛ de su dalen don muso ka jama sigilen ye ka sin ka dɔ wele jama la ten a ye yafa an ma dɛ a ye alimami na se ma dɛ e k'e mago bɛ alimami na ko awɔ u ye alimami wele ko filiyabaatɔ bɛ k'i wele ayiwa alimami aw bɛna seli su min kan ne furucɛ don dɛ komi aw t'a dɔn ne t'a dɔn o taara mun fɔ aw ye mais n cɛ de don a kun tɛ seli dɛ o muso ka ca an fɛ yan bi a bɛɛ bɛ siran parce que n'i ye nin fɔ janaja bannen cɛ balimaw bɛna mun da i kan garankɛ t'o ɲɔgɔn da bagolo kan o bɛ fɛn da i kan i bɛ nimisa kun jumɛn na i y'a fɔ alors que nin dɔw kan ka fɔ de ninnu tɛ dogo o bɛ taa alimamu de bila danger la alimamu bɛ taga seli su dɔ ka silamɛ su tɛ mais i dalen bɛ dɔ la o de y'i lase janaja bannen i b'i tɔgɔ ye jamana fan bɛɛ fɛ alimami yɛrɛ selila a kan ne t'a dɔn aw ka alimami ye alimami sugu min ye k'a sɔrɔ o t'a dɔn walahi kana baga alimami ma ten dɔrɔn pe ko ka seli a kan a t'a dɔn jɔn don o de kama an ye alimami ye dugu nin kɔnɔ yan a kɔni sara n'a ka hɔrɔnya ye fantan don tuma dɔw la hali n'i ko a ka surafana tɛ a bolo i ma fili mais bɛɛ y'a dɔn ni jogo dɔ ye a sina ka lafiya ten
ka fɔ i bɛ seli tɛ seli ale ta to ye dɛ ni tɛ seli ale ka misiri kɔni na kana n'i ka jɛnajɛ ye a b'a f'i ɲɛna ko non a bɛ seli misiri min na a ye taa n'a ye parce que a sigalen b'a la de o kɔrɔ tɛ k'a banna ka seli su kan dɛ a ma sɔn mɔgɔw ye de maaw bɛ ja jɔ ala la bi ka dɔ ka silamɛya fɔ ka sɔrɔ a tigi tɛ seli cɛkɔrɔba de don a b'a kalama a y'o camanba de ye o de kama a ma sɔn nin baara ninnu ma n'a ye misiri kɔnɔ mɔgɔw ɲininka k'a kun bɛ se an m'a ye misiri la yan dɛ an m'a ye a ka kin na kɔni a b'a fɔ somɔgɔ ye wa a kun bɛ seli misiri min na a tɛ taa n'a ye o de ka fisa dɛ a sera n'a kana taga seli su kan a tɛ su min ka lahalaya dɔn wa ala filɛ ka kangari da alakira ye sallallahu alaihi wasallam wala tusalli ala ahadin minhum mata abada i kana seli ni maa kelen kelen si kan mun fatura badabada kana seli o kan wala taqum ala qabrihi i kana jɔ hali u ka kaburu kunna k'i bɛ ala yafa ɲini ka dugawu kɛ kana ni si kɛ innahum kafaru billah k'u kafiriyara ala ma wa rasulihi ani ala ka kira wa matu ninnu fatura wa hum fasiquna ka sɔrɔ fasigiw don tiɲɛnikɛlaw don kana seli o kan ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ولا تعجبك أموالهم منافقين والمكافر وكان فلو تشايا أنوبك منكو كورلا كوكني كبكويا o kani kabakoya o kani mauta kana kina ko ye ko wɛrɛ ye ko nin ti foyi ye nin ye diɲɛ masiri dɔrɔn de ala k'u ka nafolo caya wa awladuhum an'u denw ka bonya ni janya walima an'u denw caya k'o kani kabakoya o kani siran innama yuridu Allah kale ala b'a fɛ de an yu'adhibahum a ka ninnu lajaba biha u ka nafolo n'u denw ye parce que nafolo kanu o bɛ maa fili ala ko ma fo ni ala y'i kisi den kanu a b'i fili ala ko ma fo ni ala y'i kisi o tuma ala ko k'ale bɛ fɛ k'u lajaba biha ni nafolo kanu ni den kanu ninnu de ye fi duniya diɲɛ kɔnɔ wa tazhaqa anfusuhum o tuma na u niw ka tila ka bɔ wa hum kafiruna ka sɔrɔ u bɛ kafiriya de la o kɔrɔ ala yɛrɛ ti sɔn dɔw ka tuubi ma fiyewu parce que dɔw bɛ yen n'u tuubira dɔrɔn tiɲɛ a kɛlen bɛ komi u ye dimi don silamɛw la de parce que u ye baara min da silamɛw kan ka tila k'a fɔ k'olu dɔw ka tuubi tuguni i ye silamɛw fa y'u neni yala yɛrɛ dɔgɔya n'i dun tuubira ka bɔ dɔrɔn o y'o baara bɛɛ bannen ye e bɛ sin ka fara silamɛw kan lahum ma lak wa alayhim ma alayk fɛn o fɛn b'u ye o ɲɔgɔnna b'i ye fɛn o fɛn b'u kan o ɲɔgɔnna b'i kan wa ala ko nin maa ninnu ale bɛ fɛ ka ninnu lajaba de den kanu min b'u dusukun na n'o ye alasira baari ye nafolo kanu min b'u dusukun na n'o ye alasira baari u ye k'ale ala bɛ fɛ k'u lajaba n'o de ye fi duniya diɲɛ nin kɔnɔ i bɛ waritigi caman ye kana ɲɛbɔ a fɛ dɛ ne ma fɔ i kana ɲɛbɔ wari fɛ dɛ wari ka ɲi wala wari ka ɲi ni'ma malu salih li rajuli salih wari ɲuman ka ɲi mɔgɔ ɲuman bolo wari bɛ don arijinɛ kɔnɔ siga si t'a la n'i y'i ka wari kɛ kɛcogo ɲuman na nka wari fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ alasira girin ye yafa o wari kɔ i se ka hinɛ balima la ni wari min i tɛ sinji tugu ni wari min i tɛ hinɛ teri la ni wari min i tɛ hinɛ fantana ni wari min yatimɛden t'i ka wari dun i mago tɛ filiyabatɔ la ka na ala deli o wari sugu la o wari ye lajaba de ye i b'a ka dɔ de fara i jeni tasuma kasi nin ka na ala deli o la nka wari fɛn fɛn ye nin kɔntrɛri ye ala deli a la n'i y'o sɔrɔ i bɛ se ka misiri caman jɔ kɔlɔn caman bɛ se i bɛ maaw bila ka taa heji la i bɛ hinɛ dɛsɛbaatɔw la i bɛ hinɛ yatimɛw la i ye sinji tuguni a ye ka sinji tuguni i ka wari ye ala o fana ye wari nafama ye dɛ o ye wari hɛrɛma belebele ye walahi n'ala ye nin wari sugu d'i ma i kunna jɛra wari o wari bɛ yen ni n'i balimaw t'a dun kana ala deli a la an ye misiri dɔ dayɛlɛ a tɛ san kelen bɔ fɔlɔ kɔfɛ misiritigi yɛrɛ nana foli bila an na yan nka an sera misiri la n'an terikɛ alimami dɔ de sababu ye k'an ka taa misiri juma fɔlɔ seli mun ye misiri jɔ kabini ala ye dan walahi ni misiri dayɛlɛ don tɛ ma deli k'a ye hali a tɔgɔ ma deli k'a mɛn nka jamana ni waritigi dogolen dɔ don nka mɛlen ko ne yɛrɛ de bɛna taa misiri nin dayɛlɛ balima minnu bɛ jamana kɔ kan ani minnu bɛ yan u b'a kan wele cogo bɛɛ la
karamo karsa nya meke de bina tambal make ga misri dayele ngawo ngu ya bonya dinema ni tare gambal makarsa fo anya de war min ba kun wallahi anan jerala amanje amma na problem soro chogo chogo nanya fai aba ereje abe problemu ni glanaye kabini ne mase misri la mbaka woli ka bo ameriki ka bo yoro werela ka boya abe ko ambal makarsa kam misri kura dayele libi anya me de fene kan ngata dayele ko ni sere yi kan fuli sama amanya kan to min bar san fe nye kuma ni fo parce que ni kuma be mangante ga dogo ko anu do kan ga fo anyona wartigi munu be yu fene ka don valeri mi mbala te foi bo ale ka barajila parce que ni mancham bi yu ambe mumme ka chaya balma be balma la gushi ambo de mepsisa amal makete ge maga gelati hinana hal no asro ititi balma ubodi fo me balma chew balma muso teru sigi nyogon abedi dabbe na cheni kanyuma yam eki to sinji tugula kanin daga bana misri ba fenejo misri ni valeur ka bonde ka je wari ko kam misri jo kadi alama note do buka boke fu ka sayala y wardam hakliti ta misri ko la ere amiriya fu ititala ale kon bulu doro wari ni ganyini ka blay wari ni ganyini doro ka blaya bisa ka bo be chela wari kera chieta la utai ale ka dreme kelinte intuguni hali kaburu kono kuma te kiyama kene ka dreme tai note nunu de yantayo iga wari munun be doni ala ko nunu na wallahi ni doro ni tai enye be jien togotigi ko nunu fenfena ibe mabli falen falen muna ni dogon do ibe fini falen falen mununa olu e jien di ibe saka to doro chieta la utad abe chieta la ta ere tayi munye nini mati jala ibaka mundi ala maya kalangoro jo kolonsi misri jo kamogo dobla kata hijela nindi itaide ni munga gele ma wallahi nindi itaide ngo saga do de la ka fagala kreere ka du kono ali sala kreere saga sugo bekla fona kra saga kamai ayo de to du kono ro anga chagorobo chamanga system doyi fo du de umbe dimi ya bekla ala kiran nale alayhi salatu wassalam ayam baishatu yininga ko sugo tobe mi akwala kira sugo betaraw atoturo ni ndorondi foi mato anyi nini tie ko baishatu makifi lade ko mundira mugo mako de antai muflambolo ni ntantayo ameni dundoro kleflo yo bani manye fenfendi ameto de soro anyesini oranga fami oti kelende ode kama anfa kumbu yere je sura fanana ka dumini bladnon ye wal makadi walidewma ka sininya sigi ngabi on yere bulanke koranu ye odi barka buanga ko bela ala fleka kan rada ala kira ali salam nunu ka wari nu diun kanana imarasa akanane kabakoya inma yuridu allah ala be fedi an yu'adhibahum biha alikul jabani wari nunu ani din kanu go jugu nunu fi dunya jiyani kono watazhaqa anfusuhum uniun fene bina bo wa hum kafiruna kasro kafiru do tubi dama yelaw yifi وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا لكم مع القاعدين وإذا أنزلت سورة ala koni suran jigina kuma an aminu billah ko kalimane alala wajahidu ma'a rasuli ka klaka jihadu ke kafrala ka cidinka istadanaka uli tawl koni ni fora doro istadanaka ulu tawl setigi banunu ko be sinka yini sebe munu ni nolu ere kanga tagade ulu de be siranyini wartigi banunu kulu ere de be siranyini foni ya fara umade tiɲɛ la n tɛna se ka taga ko ka ca ni n taara sisan n bɛna ko firifirilen to ni cogo la n tɛna se ka taga Allahu Taala ko minnu yɛrɛ kan ka taga ni dɛsɛbaatɔw kan k'olu ye aran kun fɔlɔ la dɛ olu yɛrɛ de b'a la kɛra istizanu istadanaka ulu tawli minhum setigibaw yɛrɛ de bɛna sira ɲini fɛ k'olu bɛ tɔya wa qalu u bɛna fɔ ala kɛra dharna i bɛ anw to yen nakum ma'al qaidin anw be fara maa minnu sigira kɛlɛ kɔfɛ n'olu ma taa anw be fara olu tigilamaw kan e kan ka ye fɛn min kunna e yɛrɛ ko k'i ti taa k'e bɛ to yan ko setigibaw bɛ nin de kɛ dɛ k'u kuma an tɛ ka sɔn o ma
ala y'a nafolo d'i ma e yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan o de cɛ ka ɲi wala mɛ wari b'e bolo e ta ye ka mɔgɔw bila a la e yɛrɛ tɛ taa a kɛlen bɛ komi dɔw ye hiji ko faamu cogo min na a dɔw bɛ ɲumanya kɛ dɛ mɛ halisa ɲinɛnen b'a yɛrɛ kɔ i bɛ taa sɔrɔ san o san a bɛ mɔgɔ 5 bila ka taga mɔgɔ 7 mɔgɔ 10 waati ka nɔgɔn kuma min na mɔgɔ 10 a b'o bila ka taga magan yɔrɔ ye baraji ko ye dɛ san dɔ la mɔgɔ 5 san dɔ la maa 4 i b'a la yɛrɛ ɲininka k'i hijira a bɛ duwawu k'an ye fɔlɔ an ta kuma tɛ tɛmɛ o a ye duwawu k'an ye yɔrɔ i ni ala bɛ ka telefɔni ci ɲɔgɔn ma don o don k'i tɛ sa sisan a ye maa caman bila ka taa mɛ halisa a yɛrɛ ma se yen fɔlɔ i bɛ ka i yɛrɛ mara sa dɛ walahi i bɛ ka fɛrɛ i yɛrɛ ma i bɛ baara ɲuman min na ne t'i la décourager dɛ mɛ ko bɛ daminɛ n'i yɛrɛ de ye i yɛrɛ ka taa fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ fɛ ka mɔgɔ min bila ka taa aw ka kabila la aw ka duguw kɔnɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ i ka sɔrɔ k'olu bila ka taa mɛ e yɛrɛ tɛ se n'o tɛ e yɛrɛ mana taga n'i ka nin wariba ni miliyari b'i bolo yan i taatɔla ye mɔgɔ 10 na taga mɔgɔ 20 tɛ foyi tiɲɛ i selen fana i ye mɔgɔ dɔw la dumuni ka dumuniw san ka di mɔgɔw ma Mina ani Arafa Muzalifa kuma tɛ Muzalifa yɛrɛ ni hijiden ye dumuni sɔrɔ Muzalifa o duwawu a bɛ su tɔ bɛɛ kɛ duwawu la ye dumuni tɛ Muzalifa o ni yɛrɛ ma taa ni dumuni min ye dumuni tɛ yen dumuni bɛ Mina a bɛ Arafa mɛ kabini i bɛ cun Muzalifa fa dugusɛjɛ n'i bɛ bɔ yen i ye dumuni min kɛ Arafa ye n'o de bɛ da ye n'o de bɛ wuli n'i ye dumuni wɛrɛ ladɔra a ka ca Ala fɛ i yɛrɛ hakili tora i yɛrɛ la i ye damadɔni min ta ka taa n'a ye maa minnu delila ka taa olu b'i sɔmi u bɛ dumuni jalan dɔw bila u yɛrɛ kunna u bɛ taa n'o ye Muzalifa n'o tɛ hali ka dumuni san yɔrɔ ye yen a ma nɔgɔn e ka taa ni yɛrɛ mɔriku falen ye o bɛɛ ye balo ye k'o di hijidenw ma o kɛnɛ kan balimakɛ o ye baraji ye sa koyi walahi o ye baraji ye walima i ka remarque fa arabu be mun ɲɔgɔnna kɛ Arafa kɛnɛ kan i fana k'i ka remarque fa ka taa di mɔgɔw ma walima min na a b'o remarque caman ye gouvernement ta tɛ koyi privé de bɛ nin ta tɛ dɔrɔn ka taa di mɔgɔw ma fi sabilillah mɛ an yɛrɛ bolo dɔrɔn arabu de ni ɲuman ka kan anw n'a man kan alors que olu bɛ arijinɛ min fɛ anw fana bɔ arijinɛ fɛ ala an ta bɛ se ka kɛ dɔrɔn an t'aw ta hiji la warimisɛnnin dɔ de bɛ d'i ma ko n'i sera yen i ka ɲɔ san ka di an ba Fatumata ka kɔnɔniw ma ko kɔnɔniw kɔnɔ kɔni bɛ Makan mɛ ne t'a dɔn an Fatumata t'a dɔn cogo min na dɛ Madina kɔnɔ bɛ yen Maka kɔnɔ bɛ yen mɛ an ba Fatumata ka kɔnɔniw an kɔni t'a dɔn a kuma bɔra yɔrɔ min kɔni na ɲɔ b'olu kɔrɔ ye hali ni e ka wari tɛ ni e ye wari dɔ di dɔ tatɔla ma n'i sera yen i ka ji san ka di hijidenw ma n bɛ ka nin fɛn fɛn f'i ye nin bɛɛ dalu de bɛ n bolo dɔw bɛ yen u taara nka san o san hijidenw tatɔ a bɛ wari dɔ de di dɔ ma n'i taara i ka ji san Arafa i ka tila mɔgɔw cɛ k'u ka duwawu kɛ n ye an b'o mɔgɔ caman dɔn yan i ka yiridenw san i ka di mɔgɔw ma k'u ka duwawu k'an ye Mina i ka nin san i ka di mɔgɔw ma dɔ sigilen don e t'a jateminɛ k'a bɛ ko kalama a bɛ k'a ka arijinɛ jɔ ka e to i ka diɲɛ jɔli la wallahi nin bɛɛ ye arijinɛ jɔ de ye o de kama ni munafigiw Alahu Taala filɛ k'a fɔ maa minnu kan ka taga kɛlɛ la dɛ olu yɛrɛ de bɛ sira ɲini i fɛ wa idha unzilati suratun ni suran dɔ jiginna an aminu billah k'u ka limaniya Ala la wa jahidu ma'a rasuli o ka tila ka kɛlɛ kɛ ka fara Ala ka ciden kan istadhanaka ulu tawl maa minnu ye setigibaw ye k'olu bɛ sira ɲini i fɛ minhum ka bɔ ninnu na wa qalu o b'a fɔ zarna i bɛ anw to yen nakum ma'al qa'idin anw bɛ fara sigibaatɔw kan minnu tɛna taa n'u sigilen don anw bɛ fara olu kan رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون رضوا بأن يكونوا مع الخوالف ala ko a diyara ninnu yɛrɛ de ye u ka fara maa minnu tora kɛlɛkɛdenw kɔ u ka ye olu cɛ la u ka fara u kan ko yɛrɛ de diyara u ye kɛlɛ nin kuma bɛ fɔ a kɔ de ye n'a kɛnɛ sera mɔgɔw ka taga a ma nɔgɔn dɛ kɛlɛ ma ye dɛ maa si kana ala deli kɛra yɛrɛ ni kangari da sahabaw ye alayhi salatu wasalam ko mɔgɔ si ka ala deli kana kɛ jugu kunbɛli ka jugu affronti kana ala deli a la ni kɛlɛbaga kun bɔ dɔrɔn k'a ka ala deli lafiya ni sabali la ala k'aw sabali a ye ala deli o la dɛ aw yɛrɛ ka sabali ala ka lafiya d'aw ma
lafiya ni sabati aka Ala deli o la o b'a yira kira yɛrɛ ma kɛlɛ kanu kɛlɛ minnu kɛra wajibi ya ka y'olu de kɛ n'o tɛ kira ma kɛlɛ kanu o b'a yira maa minnu tora kɔ radu bi an yakunu ma'al khawalif minnu tora ayiwa kɛlɛkɛla ninnu kɔ Tabuka tagabaga olu ma taga olu tora kɔ wa tubi ala qulubihim Ala ye nɔrɔli kɛ u dusukun na k'a nɔrɔ i n'a fɔ datugulan ko o dabiri dusukun na fahum la yafqahuna u tɛ fɛn faamu tuguni wala ni dusukun girinna k'a datugu e tɛ foyi faamu o de kama kangari dara Ala ka ciden fɛ ka ɲɛsin ma alayhi salam ko ni maa o maa ye juma saba bila dɔrɔra t'i la dɛ ka daba kama ka juma bila kelen fila saba munafigiya tampon de bɛ sigi i dusukun na wala i dusukun bɛ fiya kɛlen bɛ komi i ka dungare b'i bolo yen parce que n'i y'a mɛn i b'i yɛrɛ ye dungare la a ɲɛmala nin o jɛlen do foyi t'o la mais n'i ye pɛntiri finman kɛ dungare yɔrɔ min na i ja bɛ ye fan tɔw de la mais pɛntiri bɛ yɔrɔ min na i ja tɛ bɔ o kan o y'o bannen wa i dusukun fana ka sanu de i ka Ala sɔsɔ de bɛ dusukun vi e b'a Ala sɔsɔ min kɛ dɛ o de bɛ t'i dabiri dusukun da la k'a yelen datugu wa n'i tɛ fɛ i dusukun fan bɛɛ ka minɛ k'e ka kɛ juma selila ye mais a daba kama ka juma bila ten i ti banabaatɔ ye i ti muso ye i ti denmisɛnnin ye i ti taamaden ye k'a bɛ tape i dusukun na a munafigiya tanpɔ k'a bɛ sigi i dusukun na Ala ko ninnu sɔnni min kɛra k'a to kɛlɛkɛlaw kɔ o tuma na k'u dusukun nana datugu fahum la yafqahuna u t'a faamu u t'a mɛn لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون لكن الرسول ألكن على تشيدي نوي عليك كري عليه السلام والذين آمنوا معه أني ما منو لمن راك فرالك تشيدين صلى الله عليه وسلم جاهدوا بأموالهم كل كوني كلك نو كان فلوي إكوا أبو بكر سريكي إكوا عمر فنا كوني ورتيجي ما كوار ما تشيد إكوا أبو بكر سريكي تا ما ميرا كوني فانتاي فوي تاكنا أو كوني علي دي فان تا علي بلو فوي أيني توقف بسرعة كاتو فانتاي دي درما كلام كنتي أبو بكر سريكي ور كمبو كنا عثمان بن عفان كمبو بلو a kelen bɛ komi olu ka wari tilancɛ ɲɔgɔnna de tun bɛ Umaru bolo Abdurahman bin Auf o fana tun ye waritigi ye waritigi kelen kelen tun bɛ yen minnu ye Ala ka ciden dɛmɛ sallallahu alaihi wasallam mais kuma dɔ la ni kira yɛrɛ ma kuma minnu ka wari bɛ bɔ ka sɔrɔ a ma kuma o y'an ba Khadija ani Abubakar Sidiki ye Abubakar Sidiki ye kira dɛmɛ ni wari ye ka sɔrɔ kira yɛrɛ da ma fɔ nin kɛ o camanba kɛra mais dɔw ta bina de ni kira kuma na a bɛɛ n'a sara bɛ ɲɔgɔn na o de kama don dɔ Abubakar Sidiki ni Umaru ka kuma taara ɲɔgɔn kan u taara ɲɔgɔn kan mɔgɔw tɛ fara ɲɔgɔn kan ko don dɔ a ka kuma tɛ pan ɲɔgɔn kunna o tɛ kɛ o kɛra yɔrɔ min Abubakar Sidiki diminen nana a y'i sigi Ala kira kɛrɛfɛ kabini kira y'a ye kira ko bi n ka cɛ t'a cogo la dɛ mais a m'a ɲininka a b'o la yɔrɔ min Umar bin Khattabi nana a ko Ala kira fo n'i ye yafa ɲini Abubakar Sidiki fɛ n tɔgɔ la dɛ vraiment an ye kuma dɔ échanger kuma dɔ an y'a falen bon ne ka kuma nana giriya n'a ta ye a dimina Ala kira i b'a fɔ a ye a ka yafa ma yanni Ala kira ka yafa ɲini Abubakar Sidiki fɛ Umaru tɔgɔ la a ye kangari de da Umaru ye ani sahaba tɔ bɛɛ a ko yala a bɛ se ka n jiɲɔgɔnkɛ nin to n ye wa n terikɛ nin a bɛ se k'a to ye ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma sɔrɔ wa don min na ne ko n ko Ala ye kelen ye aw bɛɛ ye ne nkalontigiya Maka ye maa kelen min sɔnna ka tugu n kɔ o ye nin de ye a filanan n ko aw kana n'aw ka wari ye an ka diinɛ dɛmɛ caman y'i ta bila i kunna maa min y'a ka wari bɛɛ di an ka diinɛ dɛmɛ nin don a ye n ka cɛ to n bolo n t'i fɛ maa si ka tɔɔrɔ ka s'a ma Ala kira yɛrɛ de Abubakar Sidiki défense ta nin don yɔrɔ ni nin fɔra e yɛrɛ sigilen hali n'a ma fɔ k'i ka yafa i dusukun yɛrɛ soulagement bɛ na quoi i dusukun yɛrɛ bɛ sin ka maɲigin ten i bɛ yafa kira kunturu yɛrɛ ka e tazikiya k'i purifier ka i yɛrɛ jɛya k'i sanuya bɛɛ sigilen ɲɛna
wala kira ka misiri donda caman de kun b'a la n'i bɔra kare o kare fɛ du bolonboloni fɛn fɛn fɛ i bɛ don parce que a bɛɛ kun ye da de misiri kun bɛ ten mais a ka saya bana surunyalen a ko sahabaw ma a ko ni n fatura da o da bɛ bila mɔgɔ mun ka du la n'i ka bolonboloni na a y'a bɛɛ gere fa bogasiriki bɛ tɛmɛ sira min fɛ o donda a kan'o gerenda a y'o to yen mais da tɔ bɛɛ ka gere a y'a tɔ bɛɛ gere a ye nin fɔ abubakar siriki de ma radiyallahu anhu dɔ delila ka na ci la alakira fɛ yen alakira ye dɛlɛ dɔ d'a ma a ko alakira ni nana sɔrɔ i tɛ yen dun a kun kan bɛ kira ka saya de ma ni nana sɔrɔ i tɛ yen dun a y'i bolo da abubakar siriki kan ko n'i fɔra ne kɔ ko nin bɛ yan halisa abubakar de buruja ye a bɛ nin cɛ dɔn n'i fɔra n kɔ ko nin bɛ yan a y'o fɔ abubakar siriki de ma ninnu ka teriya kun ye teriya ye dɛ o de kama a tɔgɔ dara ko sidik abubakar sidik k'abubakar tiɲɛtigi n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ tɛ nin ye o maa caman bolo k'a tɔgɔ yɛrɛ de ye nin ye a tɔgɔ yɛrɛ tɛ nin ye dɛ abubakar siriki tɔgɔ de ye ko abdulahi bun usman a tɔgɔ ye o de ye tɔgɔ jɛlen yɛrɛ ye o ye mais kira k'a mankutu o de nana n'abubakar ye k'a mankutu tuguni o de nana ni sidik ye parce que a ye ala kɛra tiɲɛtigiya de ye alayhi salatu wasalam n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ bɛɛ ye abdulahi de fa kun y'a tɔgɔ da ko abdul kaaba ko ayi alikaba ye jɔn ye abdu fana ye jɔn ye e ye jɔn ye jɔn ka jɔn tɛ kɛ jɔn ye an b'a bɔ abdul kaaba la ka kɛ abdulahi ye ala kɛra de ye abdulahi nin d'a la ka tila k'a bogasiriki fana d'a la caman b'a fɔ ko pogotigininw fa o sugu pogotigi caman yɛrɛ kun t'a bolo yɛrɛ abubakar siriki kɔrɔ de maa minnu bɛ girin maa min bɛ girin ka da baara ɲuman kan o de ye abubakar ye bon a ye ala kira tiɲɛtigɛli min kɛ o de ye sidiki ye abubakar sidik a nana ten de o de kama maa minnu bɛ yen k'u ye ala ka ciden dɛmɛ n'u ni ye an'u ka nafolo nin cɛ b'a la o de kama alahu taala ko lakini rasulu walladina amanu mahu nka ala ka ciden ani minnu limaniyara ka fara kan jahadu bi amwalihim olu ye kɛlɛ kɛ n'u ka nafolo ye wa anfusihim an'u ninkun ye wa ulayik olu tigilamaw dɛ lahumul khairat ko hɛrɛ caman caman de b'olu tigilamaw ye wa ulayik o tigilamaw kelenw dɛ humul muflihuna olu de ye kisi jɔnw ye olu de kisilen aha أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار على كوكال أرجين السود لبني تجيلا موي جنات أرجين السود أرجين نفني ربو كان دي دوكا ربو بافو ناغو دي ماكو جنة على ناغو كيشوكو دما دوبي ربو كان وطوغو تيكلي حديقة أمبا فابي ماكو جاردين مربو في وكلوتيرو تشوكولا وبتوغو بونيغانا إبا مكمدو لكو رياض وي جاردين دي جنة جاردين دي دو بستان جاردين دي دو حديقة ni beye jardin togo ya rabukana mais différence fitini fitini be ou beni ñogonte atala rawda beye jardin togo ya rabukana abe a'adda Allahu lahum jannatin ala ye arjine sow labbe uye tajri min tahtiha al-anhar ko ñew be boli boli arjine so min dugumalala khalidina fiha nu donar arjine so min kono be dumi o be do kono be dumi tebo dhalika al-fawz al-'azim ni y'a mɛn k'i ye nin sɔrɔ i ye place ba sɔrɔ diɲɛ na o de ye arijinɛ ye dɛ n'o tɛ i ye kɔnkuru dɔ kɛ i gaɲɛna i bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye i bɛ misiw faga i bɛ sagaw faga i bɛ baw faga i nisɔndiyara mais gaɲɛ la gaɲɛ ye arijinɛ donni de ye walahi ni arijinɛ sɔrɔ o de y'i gaɲɛlen ye tɔɔrɔ si t'i kan dusukasi t'i kan hami si t'i kan ala ye fɛn min d'e ma i tɛ nimisa kɔfɛ Allahumma rabbi ni yɔrɔ damunen ba ni ala k'an se yen an b'o de ɲini masaba ala fɛ dhalika al-fawzu al-'azim ko ni maa min ye arijinɛ sɔrɔ ko de ye nin sɔrɔ ye ko nin sɔrɔ min n'a ka bon kosɛbɛ وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله
سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. وجاء المؤذرون من الأعراب ما منهم بفعل كراكا وكل جرع من الأعراب برشكون مو العرب وي أربوي الأعراب وي منو سيغرا برشكون وي برشكون مو دي وجاء المعذرون منو ننو كل جرعي كان فالك راي تغلي كداني مكربي يا فاما نكني لهلابت انغني لهلابت ala ko lujura dila nunu min al arab ka bo burushi kono arabu la kulu nana unana o be fe kana fo ala ka cidi kira kasra duma li yuzana lahum wala sala ka cidi ka jiye uluma uluka toyi u kana taga ala warci gu yesra nyini aywa burushi kono arabu yesra nyini madina ere konna la mo do fene na nasra nyini ashite fe kata ashi mais ala yafara minnu ma ko n'u ye sira ɲini ka sira d'u ma an bɛ tila ka se olu ma sisan mais ninnu si tɛ kuma dɔ la ni ninnu yera kɔnɔ o b'a la n'u ma y'a kɔnɔ o ye filiba kɛ dɛ ko burusi kɔnɔmaw nana u b'a ka sira ɲini fɛ k'i ka diɲɛw ma olu ka to yan olu kana ta liyudhana lahum walasa sira ka d'u ma wa qa'ada alladhina kadabu maa minnu ye ala galontigiya kadabu llaha wa rasulahu maa minnu ye ala galontigiya ka kira galontigiya k'olu sigira olu ma sira yɛrɛ ɲini u sigira ten u ma taga munafigiw o munafigi minnu yɛrɛ taara olu dɔ yɛrɛ ye fuguri bɔ daba da la ka fuguri bɔ daba da la wala o kɔrɔ ye mun ye ka taa worobilanji la kɛ quoi ka t'u yɛrɛ bila ala kira dakɔrɔ a kana fɔ k'ali i mana sira ɲini fɛ ka sɔrɔ laɲini tɛ tagali yɛrɛ ye bamananw ko de ma ko ka fuguri bɔ daba da la mais dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ma se kira ma yɛrɛ alayhi salatu wasalam olu ma taga yɛrɛ ko jɔn bɛ t'i yɛrɛ faga alijinɛ ko kuma min bɛ ka fɔ dɔ donna a kɔnɔ ka bɔ a bɛ taa nin na ten a bɛna faga ka bɔ musow kɔrɔ ka bɔ denw kɔrɔ a n'aw ka nafolo dɔw yɛrɛ bɛ taa k'e ka nakɔ ɲalen b'a lajɛ bayi i bɛ taga ka nin tamoroju ɲumanba ninnu nin ji dumanba ninnu to yan kɛlɛ min yɛrɛ la i t'a sara yɛrɛ ye ɲɛla yɛrɛ a fɔra dɔrɔn k'an ka taa kɛlɛ kɛ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ jɔn de b'a dɔn i tɛ to i ka nakɔ nin kɔnɔ yan munafigiw de b'o fɔ ɲɔgɔn ma ten ka ɲɔgɔn namuruti ten olu ma taga kira fɛ yɛrɛ ka taa sira ɲini minnu taara sira ɲini o de ye ninnu ye al-arab liyudhana lahum olu de nana k'i ka sira ɲini u ye ka diɲɛ d'u ma wa qa'ada alladhina kadabu llaha wa rasulahu mais maa minnu ye ala galontigɛ ani kira k'olu sigira olu ma b'u nɔ la yɛrɛ u ma taa hali sira ɲini k'u tora yen sayusibu alladhina kafaru minhum ala ko maa minnu kafirira ninnu cɛla ko fɛn minnu sɔrɔ adabun lajabala alim dimi bɛ mun nɔfɛ u yɛrɛ bolo o ye taabaliya min kɛ k'u ye plan dɔ de kɛ plan réussira ala k'o ka plan ma réussi dɛ ko lajaba dɔ b'u ɲɛ sini ala fɛ yen lajaba min bere bɛna ci u kunna k'a yir'u la aw ye fɛɛrɛ min kɛ diɲɛ na aw bolo k'aw bɛna bɔ de bɔ sira tɛ ko nin bɛna aw tɔ bɛɛ coron de adabun alim lajababaw nɔfɛ dimi bɛ mun kɔ ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم ليس على الضعفاء على كواتي ما الله فلينكا نافي نانغو چاما يسرا نيني كولو بفكا تويا ولو چامان تي تو بغاي ala kelema ko min sungolo surunyara na totoro kunyo ngeli ibe ordonnance kuratigi tigun chamai ala ni analyse chaman tigiu ala ko yere boto fle do toro sola be clinique do torof walma be laboratoire do torof kontaranga bilan général leke bon malheureusement docteur ya ira konse ka sunyina ma be yala mo godala no de konse ka sunyina ko kuma tenyina sungolo bina be klima chugomi ne se ka su ko njeli be cogo min na ni tile jɔra kan dɔrɔn a bɛ boli ka caya n'o kɛra n bɛ ɲɛnamini n kana taa crise piqué caman ta ye nin de ye dɛ i tɛ maa si ka bana mɛn sisan fɔlɔ mais ani sunkalo tɔ mana to kunɲɔgɔn kelen ye ayiwa ordonnance kuratigininw bɛna caya sisan ani analyse tigininw n taara yen fɛ u ye analyse dɔ di yan
nyere be fe ka taa dɔgɔtɔrɔ masina nin fe yen a ka n furu lajɛ ne sɔnnen ba tɛ n furu ye n kɔnɔ bɛ to ka funu a yɛrɛ ma ten o kumaw de bɛna caya n bɛ taa n rɛn lajɛ n bɛ taa n ka jabɛti lajɛ n bɛ taa n ka tansiyɔn lajɛ kana nkalon da dɔgɔtɔrɔ la bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ ye ne b'a dɔn k'ali ni man kɛnɛ i ka sun y'i ma fura ye ne ma banabaatɔ jugumanba ninnu ta fɔ dɛ nka banamisɛnnin bɛ maa fɛn fɛn na n'i sunna e yɛrɛ b'a santi o waati k'i lafiyara parce que ni sunkalo tɛ dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko motɛri yɛrɛ kan ka bila repos la quoi ale ta ye an ka dun dɔrɔn ka taa a ka dun dɔrɔn hali dɔw dalen dilan na dumuni b'a da n ko nin de ye bana ye sunkalo kalo kelen min dira i ka motɛri bila repos la e bɛ dɛsɛ o fɛnɛ na ka bɔ ni kuma namaralen ye yɔrɔ bɛɛ la dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de ko n kana sun dɔgɔtɔrɔ t'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan koyi e b'i yɛrɛ ka lahala dɔn ka tɛmɛ olu kan o ɲɔgɔnna de filɛ dɛ maa caman nana sira ɲini ala kira fɛ kira i bɛ yafa n ma dɛ tiɲɛ na n'anw taara nin bɛna kɛ tan nin bɛna kɛ tan sira kan ka di maa minnu ma ni jurumu t'u kan dɛ ala filɛ k'o de fɔ nin leisa ala duwafa'i maa minnu lafulen don i ko maa min kɔrɔla ka dɛsɛ cɛkɔrɔba dɛsɛli maa min sen kelen man ɲi walima a ɲɛ kelen man ɲi walima bana sigilen dɔ b'a la ala kan b'o de ma o de ye maa lafulen ye wala alal mardɔ banabaatɔ fɛnɛ ko fɛn t'o fɛnɛ kan degun t'o fɛnɛ kan wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj maa min yɛrɛ tɛ se ka hali dépense kɛ a bɛna taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ka dépense dɔ to a ka du kɔnɔ o t'a bolo ka muso ka dépense assurer a tɛ se a denw ta a tɛ se hali fɛn min bɛ mɔgɔ lase kɛlɛkɛyɔrɔ la moyen si t'ale ye moyen tɛ ye moyen si t'o tigilamaa ye ala ko haraj ko degun t'o tigilamaaw kan maa lafulen degun t'i kan i tɛ jurumu sɔrɔ banabaatɔ degun t'o kan o fana tɛ jurumu sɔrɔ se tɛ maa min ye dɛsɛ dan ye maa min ta ye n'o fana ma ye kɛlɛkɛyɔrɔ la ko jurumu t'o tigilamaa kan nka iza nasahu lillahi wa rasuli ko n'u fana ye kɔnɔnandiya kɛ ala ye a n'a ka kira ni mun b'u la u y'u jɔ n'a yɛrɛ de kɛ tiɲɛ don namara kuma si t'a la dɔw ko nasahu ko yɛrɛ kɛra o kɔrɔ fana ye hali u ma taa mɛ u toli min kɛra dugu kɔnɔ u ye pilasi dɔ kɛ parce que adamaden man kan tɛ ka kɛ ko nafa t'i la kana sɔn o ma dɛ k'i kɛ nafa si t'i la ye kana sɔn o ma kuma dɔ la hali bagan dɔ bɛ yen u bɛna fisaya n'i ye dɛ n'i bɛ du kɔnɔ i k'i jija hali ni tɛ baara la i bɛ ekɔli la waati min samedi ni dimanche taa masɔnkɔrɔ baara kɛ walima taga faraci kɛ taa lɔgɔci kɛ walima taa ji tɛ yɔrɔ min na wotoronin bidɔn kɛ k'a fa i ka taa ji ta fɔntɛni ninnu na i ka taa feere wula fɛ i natɔla ka don ni sukaro kilo 5 ye i fa kan i ye ekɔliden de ye kabini i ka ekɔlidenya i jɔlen don ni du sukaro ye walima musow ka tobili lɔgɔ i nana n'o ye i ye pusepuseni fa lɔgɔ la ka sin ka fɔ n'a jigiya ka gabugu yɔrɔ yira la taa jigi ye ko jɔn nana ni nin ye ne ye hali n'u ma duwawu k'i ye walahi ba bɛ nisɔndiya i kɔrɔ i fa bɛ nisɔndiya i kɔrɔ maa min ma se ka nisɔndiya i kɔrɔ o de ye barika ye o de ye barika ye mɛ e ma nin kɛ e b'a la dɔrɔn ko jiginnataw la ye ekɔlidenw de ye walima n tɛ kalan na bɔn baaraw fana tiɲɛna e de sigilen don poropara kabini dugu jɛra fo su a dɔw yɛrɛ bɛ muso b'a bolo den b'a bolo mɛ ni muso yɛrɛ ma taga a munumunu daga tɛ sigi o kamalenkɔrɔ dɔw bɛ yen dɛ ka muso furu den b'a bolo 3 4 ni dugu jɛra dɔrɔn a hami ye mun ye a ka te daga te kɔni kana kɔtigɛ dɔrɔn ale b'i sigi de a kana kun muso la fiyewu ka n'i jɔ ale kunna k'i bɛ nasɔngɔ ko kuma fɔ wa kɛ yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ baara la o tuma n bɛ taa suɲɛ de yan e y'a dɔn i tɛ baara la i dun bɛ waliden ta kana bila du kɔnɔ cogo di ta nin tɛ kuma ye o n'i tɛ baara la taa baara ɲini i sen ma tigɛ i bolo ma tigɛ fa t'i la e bɛ se ka taga baara kɛ a ye taga hali n famana yɔrɔ ma sisan yanni i ka se ecobanki ka yɔrɔ nin na yanni i kun ka se yen yɔrɔ dɔ tun tɛ yen fo an balima minnu sen man ɲi an b'a fɔ minnu ma ko namaraniw o ka fauteuil dilan yɔrɔ tun tɛ yen u sen man ɲi an kɔni bolo société la n'i namarayara dɔrɔn i kan ka delili de kɛ mais malgré que namaraw don nka u ye yɔrɔ dɔ de dayɛlɛ atelier u b'a ka fauteuil de dilan yen fo fauteuil tɔgɔ dara ko namarani fauteuil k'a dilan u b'a feere u b'u dahirimɛ ɲini a la a dɔw la olu ta kun ye ka samara de dilan quoi olu kun ye samara dilannaw de ye u bɛ samara dilan u b'a seere sen si t'u kɔrɔ mais b'u k'u dahirimɛ ɲini a la a dɔw ta ye feere ye fɛn t'a bolo dɛ mais i ta ye delili la abada a ka tabalinin b'a bolo a b'a ka baara de kɛ a b'a muso ta o la a b'a den ta o la
nga i ɲɛma minɛ i senma minɛ i boloma tigɛ bana t'i la mun b'i bali baara la e de poroparalen sigilen bɛ da la dɔrɔn muso de b'a ka taa ɲini dɔrɔn ka na tobi kabini muso balimaw b'a dɛmɛ f'u bɛɛ découragera o tuma furu sugu jumɛn don ni muso tora ten fɛn t'a bolo a denw tɛna dumuni kɛ muso ba de bɛ hinɛ a la waati bɛɛ ba de b'a ka wari bila ka na ni san sɛnɛjala la i ka lafirenin dɔ dilan i ka di i denw ma kamalenkɔrɔ sigilen bɛ so da la a ka te daga kɔnɔ a dɔw la yɛrɛ a bɛ tila k'i munumunu ka don so kɔnɔ ka muso ta tɔgɔ ma ko ne ko dɛrɛmɛ 20 ma sɔrɔ e la ye wa i k'a di yan n ka te sukɔrɔ ko ɲɛnabɔ fugari ala kana maa denkɛ fugari ye dɛ alahi a kan ka nasɔngɔ min bɔ a t'a bɔ a bɛ tila ka nin munumunu so kɔnɔ ka muso wele ko 20 ma sɔrɔ i la ye wa 10 ma sɔrɔ i la ye wa n ka te yɛrɛ mɔna mɛ n ma sukɔrɔ yɛrɛ k'a la fɔlɔ nasɔngɔ bɔla de mankan filɛ a muso ma ko ka tan d'a ma o tan de bɛ ɲini ni muso ko wari fɛnɛ tɛ yen don min o ye kɛlɛ ye dɛ ɲɛkumu a tɛ malo san nasɔngɔ ti bɔ lɔgɔ a tɛ foyi la du kɔnɔ foyi ka dun dɔrɔn ka t'i sigi bulonda la a b'a ka te de kan dɔrɔn ka suruntu a banna sigɛriti kana kɔtigɛ te kana kɔtigɛ wa a bɛ tila k'a den ci t'a fɔ i ba ye dɛ ko midi bɛ fɛ ka tɛmɛ dɛ halisa ale ka daga ma jigin fugari ala kana an denkɛ fugari ye dɛ a t'a bɔ a mago t'a la wa a t'a tɔɔrɔ yɛrɛ t'a tɔɔrɔ wa i bɛ mɔgɔw dalajɛ k'o tigila mɔgɔ de wele ka na k'i b'i ka masɛbɛya kan f'a ye e bɛ k'i ka kuma lafili o a t'aw sɔsɔ o a bɛ kumaba nin bɛɛ kɛ a b'a ka kunkolo la dɔn dɔrɔn walahi tiɲɛ don walahi a bɛ tila k'a bolo don ɲɔgɔn kɔnɔ k'o la i ko seliji t'a la walahi tiɲɛ don dɛ a ye duwawu k'an ye walahi tiɲɛ don n'ala sɔnna ni bi bɔra la n bɛna baara kɛ a y'a sigi k'a lajɛ dɔrɔn duwawu de ka gɛlɛn ni maloya bɛ ne yɛrɛ la wa n'a y'o duwawu kɛ a banna dɛ a y'a bila yɔrɔ min san kelen kɔfɛ i bɛ tila ka na tuguni a b'o cogo kelen na a tɛ taa yɔrɔ si a dɔw bɛ sa ten walahi a tɛ foyi kɛ nin de ye fugariya ye ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ a ma Allahu Ta'ala ko maa minnu bɛ yen n'u lafulen n'u banabaatɔw minnu tɛ foyi sɔrɔ ko dɔrɔrɔ t'olu kan mɛ o fana kana to yen ten k'u ka ladilikan di ala kama ani alakira fana alayhi salatu wasalam ma ala al-muhsinina min sabil maa minnu fana ye ɲumankɛla ye ko jurumu t'olu kan dɛ maa dɔw bɛ yen tiɲɛ n'a bololabilalen don a b'a di a bɛ dépenses ni fɛnw camanba kɛ alakira fɔ sahabaw ye k'u kana olu fana jalaki ala yɛrɛ fɛ yen ko jurumu t'olu kan parce que bɛɛ n'i se don olu fana se ye nin de ye nin ka nɔgɔn ma kojugu o b'a bɔ wallahu ghafurun ala ye yafa masa ye rahim ko Allahu Ta'ala ye hinɛ masa ye ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون ولا أقرأ جلكيلي والمجرمون كتي مغفنك على الذين موكا إذا ما أتوك ما منون إما لتحملهم كيكوتا mɔgɔ dɔw fana nan'u présenter alakira la alakira an kɔni ma fɛn sɔrɔ dɛ so t'an bolo ɲɔgɔmɛ t'an bolo i b'a lajɛ i bɛ yɛlɛn ka fɛn dɔ ɲini anw ye anw bɛ yɛlɛn o sanfɛ an bɛ taa anw tɛ fɛ ka to dugu kɔnɔ yan dusu bɛ adamaden dɔw kɔnɔ dɛ yafa yɛrɛ kelen don u ma dɛ parce que foyi t'u bolo mais u dɛsɛlen don u nana fɔ alakira ye alakira ye moyen ɲini anw ye dɛ a ye moyen ɲini anw ye an fana bɛ yɛlɛn ka fɛn min sanfɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la parce que a tɔgɔ man di kilo 700 ni dɔɔni o tɔgɔman bɛ kɛ cogo di ko o tigilama minnu fana ma fɛn sɔrɔ n'olu nana e ma iza ma atawka u nana e ma litahmilahum walasa i k'u ta qulta e y'i kanto u ma la ajidu ma ne ti fɛn sɔrɔ ahmilukum alayhi ne bɛ aw la yɛlɛn sanfɛ ka taga a tɛ ne yɛrɛ fana bolo dɛ tawallaw ni kira y'o kuma fɔ dɔrɔn k'u bɛ sin k'u kɔ don wa a'yunuhum ka sɔrɔ u ɲɛw tafidu min ad-dam' ɲɛ falen don ji la u b'a ka kasi parce que u nana ko ala kira ka yɛlɛn ka fɛn ɲini u ye u bɛ yɛlɛn ka fɛn min kan ka taga kira ko yɛlɛn ka fɛn tɛ ne bolo dɛ u sina k'u kɔ don ten k'u b'a ka kasi hazanan ko dusukasi de b'u k'u bila kasi la munna alla yajidu ma yunfiquna ka da ka k'u ma fɛn sɔrɔ u bɛ fɛn min kɛ dépense ye mɔgɔ dɔw bɛ yen a b'u bolo
baloko dɛsɛ t'u la wariko dɛsɛ t'u la yɛlɛnkafɛn dɛsɛ t'u la nka olu ye lujura jagoya d'u yɛrɛ ma u banna ka taga nka nin filɛ a t'ale bolo a nana ka sira de ɲini wariko yɛrɛ tɛ dɛ yɛlɛnkafɛn dɔ ɲini dɔrɔn ne bɛ yɛlɛ ka taga yɛlɛnkafɛn kira ko yɛlɛnkafɛn tɛ yen dɛ o ko nin san de ye ko Usmani bun Affan ye mun di kira ma k'a bɛ so 300 n'a kɔminan bɔ so 300 ka munumunu kira y'i jɔ minibari sanfɛ ala ka diinɛ dɛmɛ dɛ dɛsɛbaatɔw bɛ yen an t'a dɔn an bɛna taa n'u ye cogo min ko Usmani nana ni so 100 ye mais so 100 tɛ mɔgɔw bɔ o kɔfɛ ala kira ye welewelema da wɛrɛ kɛ o Usmani kelen seginna ka na ni so 100 ye a n'a kɔminan bɛɛ ye kira ye welewelema da wɛrɛ bila tuguni parce que Usmani y'a se kɛ mais tiɲɛ na mun nana a tɛ mɔgɔw bɔ ko Usmani nana ni so 100 wɛrɛ ye a n'a kɔminɛ a ko ala kira nin di sahabaw ma o ka yɛlɛ ka taa kira nisɔndiyara ka nisɔndiya a ye duwawu dɔ fɔ Usmani ye a ma duwawu fɔ mɔgɔ ye ka kɔ Usmani ye wa fo ka diɲɛ wuli a duwawu ɲɔgɔnna tɛ fɔ maa wɛrɛ ye tuguni Usmani kelen pe a ko ma dɔrra Usmanu ma amila ba'da al-yawm ko ala tɛ jurumu sɛbɛ Usmani kan n'a ye baara fɛn fɛn kɛ bi ta kɔ yan n'a ka saya cɛ Usmani ka jurumu k'o banna mun y'a sanuya ka bɔ jurumu na a ka dili k'a di ala ma i n'a fɔ n'an bɛ misirijɔ la walima kalanyɔrɔ an ko fi sabilila setigi dɔ b'an cɛ la a nana 1,000,000 di alimami ma alimami a ye nin fara o bolo kan a tɛ tɔw bolo 100, 200, 20, 30 olu y'o de di ale nana ni 1,000,000 ye an ko dɔ ye 1,000,000 di mais baara ma ban a m'ale surunya banna an y'a fɔ mikoro la tuguni ayiwa baara tɔ ka ca dɛ a y'a lajɛ a ka dɔ kɛ o tigi fana tilara ka na tuguni alimami 1,000,000 wɛrɛ filɛ siɲɛ 2 3 a bɛ ka na ni 1,000,000 wɛrɛ ye k'a di alimami kuma o kuma ale ka 1,000,000 kɔni a surelen o de ko don mais an fɛ yan an ma nin de faamu ni dɛmɛ dira siɲɛ 1 a banna sa fo sancɛ kura wɛrɛ n'o tɛ maa min y'a di siɲɛ fɔlɔ kɔni na o tɛ fɛn di tuguni ale k'a ka 1,000,000 di alimami ka kuma wɛrɛ fɔ a ye wa sancɛ tɔ bɛ a ma ban dɛ a yɛrɛ bɛ sin k'a bila a kɔnɔ ten non alimami kɔni kan tɛ ne kɔni ma o ne kɔni tɛ o ne ye n ta d'a ma yɔrɔ a kɔni kan bɛ mɔgɔ tɔw de ma ale tɛ o de bɛ jigin a kɔnɔ quoi ne kɔni ko tɛ a yɛrɛ bɛ bɔ ten a t'ali dabila a kuma la quoi parce que ale kɔni jɛra ka ban ale ye 1,000,000 di a banna e bɛ k'i yɛrɛ bɔ a la jama minnu cɛ la e k'u lajɛ ba ye hali 1000 dibaga ye jɔn ye a la e k'a lajɛ caman bɛ ka jɔrɔ a ka surafana na ala y'a di de ma hali n'a fɔra ko siɲɛ 100 a di siɲɛ 100 i bɛ taa sara sɔrɔ ɲɛ arijinɛ na kana décourager dɛ i ka wari ka ye ala ko la i ka hɛrɛ b'o de la ni maa ninnu dɛsɛlen yɛlɛn ka fɛn na ala kira ala ta'ala ko k'i b'u ye u b'u kɔ don tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i u b'u kɔ don ka sɔrɔ ɲɛw falen don ji la hazanan dusukasi fɛ alla yajidu ma yunfiquna ka sababuya kɛ k'u ma fɛn sɔrɔ u bɛ fɛn min kɛ dépense ye الله على قلوبهم فهم لا يعلمون إنما السبيل على كجرمون بجونك ما دوبي كجرمون بولك جرمون تمنك ولو فولين فله ما على كجرمون بجونك أتم ورك فنا كرجوني إنما السبيل كجرموني نويا لك الدمي على الذين يستأذنونك ما منو بنا جين يني في كسر يني وهم أغنياء كسر سبوي كسر دولما كفولو كتوي جماكو كسر سبوي كتغا كجرم بولو دي كنا بريبي بمبرولو دي كنا ردوا بأن يكونوا مع الخوالف كجروي وكفر ما منو بنا تو كله كوكو كفروا جماكا كودي جروي وطبع الله على قلوبهم ألا ينور لك ولوتي لمودي دسكونا فهم لا يعلمون وتادو ala yolu de duskun gere ka duskun nɔrɔ kanda yelina melina foli atidu fahum la ya'lamuna kutadu bayra kafo mamunun be ni ala yɛrɛ y'u ka lujura minɛ jurumunti ninnu sila jurumunta sila mais jurumun be jɔn ka mamunun be kafo olu bɛna diɲɛ ɲini fɛ sira di anw ma ka sɔrɔ olu ye bannaw ye a jar'u ye munafiki minnu tora madina n'u ma taa kɛlɛkɛyɔrɔ la olu yɛrɛ fɛnɛ ka sigi ka fara munafikiw kan k'olu de dusukun nɔrɔlen don
فهم لا يعلمون وتابعوا. نعم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يعتذرون إليكم ومن اللجرة دفو وسي منافقي تدوى قلمانو اما يالانغا فردا سليني على كراكو فجرني سافوا منو منافقي مو كودي كاغلي اواتي باسكو yelen ba munu filan fe ya sisa o yelen kuntiw hali village do be sa ni tara fajiri wati te yele fona yo nyogon be misri dal safo fena wati ya te nyogon yi yere do ni te fon fe na ite munafiki yala ka barake mo shikana do alati sola atisi aha mun kada le dron na yake akafo na yake fena akayi akadon o de kadai no te fon fena ita yala ولي كما يخلصوا سنسيريتي ده أتي منافقين يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم الله تعالى كوكو بنا اللجرانين ديكي ني اسجنا كانوا ما وبنا اللجرانين اي كرام كوني يدو أبورا توغو مجانا أبورا توغو مجلنا ما أبي يفون دي كوني ما ده أبي يفون ما أنيا في يشوغو مي كابيني متاغا وشوغو كلنو ده نيا أو متاغا نيندي كومي أبي يفون ما ده قل على قول كرام صلى الله عليه وسلم لا تعتذروا أو كان اللجرة فوق كان أو كان اللجرة شيرا منا لن نؤمن لكم أنت دولة فيو أو كان اللجرة شيرا أنت دولة إيه نيجي لاتيك ما يدا جيجي لاتيك تتمنيك كرنا كجمان نالي ولودين نناسكو باللجرة بريزانتي إيه كرا أكون بيا فما كابينا وما تكان كونيا فا كسر دام wayo sira mindi halisa o kelempedo de aha otuma be ya fan koni man jotala qul afo la ta'tadiru aw kana lujura shira lan nu'mina lakum anti liman yaula anti dawla tuguni kana lujura shira anti dawla qad nabba'ana Allah min akhbarikum Allah ta'ala yi anki boroya aw kala halawla ore kama be munafiqin na ka dugule no kasra ko be fiena ebigi dugu muna ati no chewu abina ala de che ala krati ka baraji sebe ati ka jurumu sebe ala mimbe baraji sebe ka jurumu sebe e boloki baga dugu kirani sahaba wala kasro i dugu linte ala yi ka ko bedo i ka ko bebe da keneka i dugu linte qad nabba'ana Allah min akhbarikum ala yi an kibaruya aw kala halayawla wa sayara Allah amalakum Allah ta'ala bi aw kabarai ورسوله أناك كرا على بي أو كبارة ياي بارة منك على باي ورسوله على كرا فن باي صلى الله عليه وسلم بس كأو كم منافقيا بنا دكنة كاندي أو كبارة بنا يي على في بارة بنا يي كرا فن في ثم تردون إلى عالم الغيب أو كفى أو بنا السجين كتجا كودولين دوم مسام كودولين دوم مساي جوي وي على دي والشهادة أن يكون بانجلي ala de be ko dugulin don ala de be ko bangelin don fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna ala be aw kibariya kuma ka fe min bara ala baw kibara bela munafiki be jigila tige yande ale rebulu ayi dugo ka ko do ke ka sura be dara keneka ala ya don ala ya ira kirala aha ala ya don parce que ale rena ka fembe be ala kam minan kono ala ya don ala fene kira bo akalamo ore kama ngabu nyena ku dugulin do ka sura ko be fiena ni de munafiqu kala halay fokun yi munyi eki jantu yere la jogo kana yila akibora kana yibulu kadaka ala tamashin abela jilen fora no femi yera ijote kala de ambayni masabala fe ala kan kishi ka bon munafiqiyam ala kana yana kana ya langa du kono mala halan dombaga ala kana ayo ala kan kishi ala dombaga kana ke munafiqi ambe bita joya inshallah ni masabala ye wati wera werana anya joro mi amana tay ala ko wati irana
nka yan'o cɛ ci dɔ bɛ an bolo k'a lase jama bɛɛ ma. an bɛɛ b'a dɔn kibaruya min bɛ réseaux sociaux sanfɛ nin waati nin na k'a lase an balimakɛ a n'an karamɔgɔkɛ n'o da Sheikh Usman Sɔleh a n'a ka denbaya kɔnɔna. an bɛɛ b'a dɔn a kibaruya taara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. maa si tɛ an na yan k'a fɔ ko maa min ka laɲini kun ye nin ye. fɛn fɛn mana ye dusu bɛ tiɲɛ, fɛn fɛn mana ye i bɛ maloya i yɛrɛ ma. dɔwɛrɛ si tɛ ko nin ye ko belebele fila dɔrɔn bɛ de ye. ko fɔlɔ, ko kɛbaga ni ko kɛcogo, o de ye maaw tɔɔrɔ. haramuyalen don a ma haramuya, an t'o kuma k'a ye parce que a ma kan ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ, a kɛra n'a furumusow de cɛ. mais n'i y'a ye ko nana bonya diɲɛ kɔnɔ, ko kɛbaga a n'a kɛcogo, ala y'ale kɛ maaba ye parce que a kɛra alimami karamɔgɔ don. ala ka nin kitabu a dafalen b'a kun na. maa kɛmɛ yirika k'a bɛɛ durusi ala ka nin kitabu la. wa n'a fɔra k'ale yera ta, o kɔrɔ tɛ a ye fɛn kɛ mun tɛ bɛn ala ka sariya la, mais a ye fɛn kɛ mɔgɔw ka laɲini tɛ ale ka ye fɛn min na, o de ye mɔgɔw tɔɔrɔ, o de ye maaw tɔɔrɔ. a filanan ani ko kɛcogo, parce que ninnu ye sokɔnɔ kow de ye, ninnu man kan tɛ ka bɔ kɛnɛ ma. n'a kun danna sokɔnɔna la maa si tɛ bɔ a kalama. mais kabini a bilara kɛnɛ ma, réseaux sociaux ye diɲɛ de ye bi. kabini a bilara yen, o de fana ye mɔgɔw tɔɔrɔ. dɔwɛrɛ si man to fo ka yafa ɲini mɔgɔw fɛ. yafa bɛ ɲini bɛɛ fɛ. silamɛ o silamɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ, an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. baara min kɛra a ma ɲa. joko ni jalaki ko foyi t'a la. mun dɔ dɔrɔn yafa bɛ ɲini bɛɛ fɛ. maa minnu ye ɲɔgɔn sama a ko la, a ye minnu yɛrɛ dusu tiɲɛ, a ye minnu bali ka sunɔgɔ, a ye minnu yɛrɛ kɛ bobo ye hali u ka sigida la, an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ. bɛɛ ka kɛ ala jati kama a ka yafa ma. an jo t'a la. a filanan ye a fana k'aw janto a yɛrɛ la dɛ, parce que dɔw sigilen don k'a balima dɔ ka lebu de kɔnɔ, o y'ale fana ka nisɔndiya ye. a y'aw janto a yɛrɛ la dɛ. ni fɛn min ye alimami sɔrɔ, a ye silamɛya de sɔrɔ. kɛrɛnkɛrɛnyala Usman bɛ cogo min société la, maa dɔ de fa don, dɔ de ayiwa furucɛ don, dɔ de burankɛ don, dɔ de karamɔgɔ fɛnɛ don, jama dɔ de fɛnɛ ka alimami don. ni bonya kɔni ti bonya ye, ala ye bonya belebele dɔ d'a ma ɲɛnamaya nin kɔnɔ. ni lajirabili nan'o sɔrɔ ta, anw de kan ka fara ɲɔgɔn kan, o bɛ se ka bɔ lajirabili kɔlɔn kɔnɔ cogo min, an man kan tɛ k'o kɛ yɛlɛko ye, an man kan tɛ k'o kɛ nisɔndiyako ye, an man kan tɛ k'a fɔ k'alo image k'an b'o partager parce que an ka partage de nana ko bɛɛ lase nin cogo ma tan. e y'a ye o yɔrɔ bɛɛ la i y'a jɔsi, a ka ca ala fɛ e n'i kɛrɛfɛmɔgɔ si t'a ye, mais e y'a ye e bɛ sin k'a glisse ten. balimakɛ n ye fɛn dɔ ye k'a lajɛ tan, e b'a ci, o fana b'a ci, o fana b'a ci, ko nin ye diɲɛ bɛɛ la sɔrɔ ten de. a ye diɲɛ bɛɛ la sɔrɔ ten de. e fana k'i jija, i k'i jija, i fana k'a kɛ ala jati kama. nin video min bɛ e kunna, i k'a jɔsi bi bɛɛ ka bɔ i kun. kana nin kɛ nisɔndiya ko ye dɛ. nisɔndiya ko wɛrɛ banna mun ni ninnu tɛ kelen dɛ. nin tɛ Usman nin dɔrɔn ye, jamana silamɛya yɛrɛ nin b'o de touché, parce que place min b'ale bolo jamana kɔnɔ, ni fɛn y'ale sɔrɔ, wallahi a ye jamana silamɛya de sɔrɔ. tagabolo ko t'a la quoi, k'a fɔ an n'a tɛ tagabolo kelen na, o tuma na an fana bɛ nin kɛ walasa k'u ka tagabolo lagosi, e m'a faamu quoi. n'aw tɛ tagabolo kelen na, bɛɛ tɔgɔ kɔni ye silamɛ ye. ni fɛn min ye silamɛ dɔ sɔrɔ, a ye silamɛ bɛɛ sɔrɔ. Allahu Ta'ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minun bɛɛ ye balima kelen de. wallahi mumini bɛɛ ye balima kelen de. maa ye dusu tiɲɛ sɔrɔ nin ko la, ka si ɲɛnakɛ, ka kasi, e yɛrɛ t'a miiri k'alo tigilama bɛ sɔn o ma, parce que o tɔgɔ fɔ kun tɛ yan, mais i fana k'i bila a place la. karamɔgɔkɛ bɛ cogo min na bi, a bɛ cogo min na bi diɲɛ kɔnɔ, tɔɔrɔ min filɛ k'a sɔrɔ, e yɛrɛ ka imaginer dɔrɔn, n'o y'a sɔrɔ a kun kɛra ne ye, n bɛ kɛ cogo di? tɔgɔtigi de don quoi, kuranɛ dunge de don, kalandenw caman de b'a bolo, wolodenw caman de fana b'a bolo, misiri belebele fana de alimami don.
ni tɔgɔ tiɲɛ dɔ bɛ ka ɲɛsin o ma anw man kan tɛ ka tafiye ta o tɔgɔ tiɲɛ tasuma kɔrɔ tuguni anw man kan tɛ ka tulu kɛ o tasuma na e b'o ye yɔrɔ min na dɔrɔn i b'o video supprimer i b'o supprimer de ka bɔ i kunna pewu ka bɔ i kun parce que a ɲɛsinen bɛ mɔgɔ min ma mɔgɔ dennin tɛ diɲɛ na diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ dennin tɛ maaba de don alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni maa fɛn fɛn ye mumini sutura diɲɛ na k'ala b'i sutura diɲɛ kɔnɔ ala b'i sutura kiyama ni mumini sutura ala b'i sutura diɲɛ na ala b'i sutura kiyama o hadisa fɔra k'a sɔrɔ e t'a dɔn ko nin problème bɛ na yɛrɛ e k'i profiter k'o hadisa la baara nin problème na i k'i ka baraji sɔrɔ e yɛrɛ ka kɛ dawa mɔgɔ ye balimamuso nin jɔsi ka bɔ i kunna n'i y'a ye maa min ka statut sanfɛ a ye nin jɔsi ka bɔ yen a bɛ ka nin kɛ mun na ala ka maaba de don n'i y'a ye mun ka profil la kuma n'a ye dɔ y'a ci ma whatsapp la kuma n'a ye aw ka ɲɔgɔn nadi famille kɔnɔ aw ka ɲɔgɔn nadi aw ka jɛkulu la aw ka ɲɔgɔn nadi diɲɛ na kuma ye kelen pe de ye n'an ko an b'a sama cogo o cogo a bɛna laban ni fɛn jumɛn ye jalaki ye an y'o jalaki da yira dɛ wallahi an jo t'a la a ye fɛn fɛn tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka yafa a ma ɲa a ma ɲa a ma ɲa a haramiya n'a haramiyabaliya n y'a f'i ye n ko n kan t'o ma dɛ mais n'a ye e tɔɔrɔ kaba dɔrɔn e ka yafa a banna yafa kɔfɛ i kan ka mun kɛ vraiment a kun man di ne ye ne dalen bɛ nin karamɔgɔkɛ la silamɛ don ala jɔnɲuman don nin image ka ye ale tɔgɔ la ale kunka o yɔrɔ bɛɛ la jɔsi o de ye ka devoir ye o de ye ka baara ye mais ka to i ka téléphone kɔnɔ halisa i ma nimisa dɛ ka to i ka téléphone kɔnɔ mun b'a yir'i la ko mɔgɔ wɛrɛ se k'a ye mun b'a yir'i la k'e tɛ se k'a glisser ka taa maa wɛrɛ ma o de kama réseau bɛ cogo min na bi diɲɛ na fitina don maa si t'a dɔn a bɛna dan cogo min na ko bɛ nin kun kan bi mais sini a bɛ se ka maa wɛrɛ sɔrɔ dɛ diɲɛnatigɛ ko y'o de ye dɛ a bɛ nin kun kan bi e kana nisɔndiya ka kɛ wasoko ye bamananw ka kuma ni binjeni ma ban ko tɔn kana taa tɔn sanga fɔ dɛ u ka taalen dɔ fana bɛ yen aw bɛɛ kan ka ba de tigɛ dɔw ye ba tigɛ olu taara ba kɔfɛ e min ma ba tigɛ mun bɛ ji la a ka nɔɔni cogo kana yɛlɛ a ma fɔlɔ dɛ duwawu de kɛ ji tigɛ cogo ɲuman ala ka nɔgɔya ye an bɛɛ ba dɔn nin kibaruya ye bɛɛ touché a guwanna bɛɛ la mun y'i ta fɔ mun m'i ta fɔ a guwanna bɛɛ la kuma ye fila dɔrɔn de bɛɛ ka yafa ala jati kama o waati kelen bɛɛ fɛnɛ ka kɛ ala jati kama ka video ninnu supprimer ka bɔ ko la pewu ka bɔ ko la minnu bɛ fɛ k'a kɛ hali yɛlɛbɔnna ni sabotage ye u ka dɔn a t'u ni mɔgɔ gansan cɛ a b'u ni mɔgɔ min cɛ maaba de don parce que ni ala ka kitabu b'i kun na wallahi i ye ala ka maaba de alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala bonya ka ala bonya ko bɛ sɔrɔ ni fɛn saba bonya de ni ala bonya k'a fɔ ko karisa ye ala bonyala ye fɛn saba de bɛ yen n'o sɔrɔl'i la k'a bɛ dɔ k'i ye ala bonyala ye sijɛ k'o bonya o ye ala bonya taamasiyɛn ye aw ka dugu masakɛ k'a bonya ala bonya taamasiyɛn kira y'a fɔ ka d'a kan masakɛ min n'a tilennen don k'o bonya k'o kɔrɔ i bɛ ka ala bonya wa kuranɛ tali wa hamilu kitabillah walima wa hamilu alquran ala ka kitabu tabaga o bonyali ko fana ye ala bonyali dɔ de an balimakɛ ye jɔyɔrɔ min kɛ kuranɛ na diɲɛ na a ma dogo maa si la dɛ a ye kuranɛ dɛmɛ dɛ mali kɔnɔ yan ne m'a fɔ yan'a kana ko kuranɛ ma dɛmɛ mais a nalen ye valeur don kuranɛ durusi la yan bɛɛ y'o seere ye ni lajarabili dɔ y'o sɔrɔ anw de bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ bɔ lajarabili kɔlɔn kɔnɔ cogo min anw man kan tɛ k'o kɛ yɛlɛko ye an man kan tɛ k'o tila an ka statut ni ɲɔgɔn cɛ an man kan tɛ k'o kɛ video ye k'o monter ka dɔnkili bila o kɔrɔ k'o kɛ yɛlɛbɔnna ye k'o kɛ sabotage ye hali aw tɛ fɛ mɔgɔ min k'a ye o dɔnkili donn'o kɔrɔ o tigi fana k'i profiter ka dɔ fɔ ni dɔ fɔra aw ka alimami ma a fɔra aw ka diinɛ de ma a ye sabali ala jate kama a ka image ninnu supprimer a bɛ maa fɛn fɛn ka statut la a bɛ maa fɛn fɛn ka whatsapp la a bɛ yɔrɔ fɛn fɛn na an b'a dɔn dɔw kɔni taara mais olu t'a to yen e min se b'i yɛrɛ la i k'i ta jɔsi ala k'i sara hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɔlɔsi nin tɔɔrɔ min n'a ye an sɔrɔ a tali fanga sabali ala k'a d'an ma nin ɲɔgɔnna an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ an ma ala k'an kisi ka bɔ an ma halisa silamɛw ka kelenbantiya ala k'a sabati ala ka barika don an na ala ka barika don an ka jɛ la
ka ɲini ala fɛ sitɛnɛ n'a ko k'a bɛ don da o da fɛ ka ɲɛsi silamɛw ma k'a b'an dusu fɔ ɲɔgɔn kɔ ala ka fanga d'an ma fanga min b'an se sitɛnɛ na ala kana sitɛnɛ se an ka denbaya la ala kana se an yɛrɛbakun na tɔgɔ min ni bonya min b'an ka diɲɛ na ka sababuya kɛ ala ka diinɛ dɛmɛ nin ye o fugulan ala ka hinɛ na o kana ta ka bɔ an kunna yanni saya cɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ yafabaga ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ an dɛmɛbaga ye walasa baara nin bɛ se ka ɲɛ cogo min wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu